Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw u bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa berebere ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. So o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu fana kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fan o fan n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamakɔ wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 9 0 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ fɛrɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na.
bisimila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. nka o y'a kɛ cogo ye. dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la. bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. ba Sunkalo e filila dɛ nka bɛ bila faso ka kɛsu de kɔnɔ ba Sunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. a b'an ni mun cɛ. nin hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ
an dafe jamana caman be olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔla kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka la kelen na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye baabu ye bi sɔgɔmada in na an tagayɔrɔ bɛna caya kosɛbɛ k'o sababuya kɛ kibaruyaw olu bɛ an bolo cogo min na keba an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa maa bɛ yen ko o bɛ an sugandi ka se ka i ka kibaruyaw sɔrɔ k'i to i ka sigiyɔrɔ fan o fan na an b'a bɛɛ lajɛlen fo min ye sangaw ye an b'u fo maître Cheikh Umar Konare an b'a fo sɔgɔmada in na keba min ye i b'a dɔn ko avocat ka bilasirali keba a ka fisa dɛ sinon ni an journaliste to an yɛrɛ ma an bɛ taa an kunfɛ ten dɔrɔn donc avocat ale ka bilasirali ka ɲi kosɛbɛ an bɛ maître Cheikh Umar Konare ale fo yan sɔgɔmada in na avocat kulu ni baro mɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ dɔ kɛ sangaw fɛ yen min ye
poste de sécurité min be kucala donda la bintara ke yenga keba ko fengura be Bamako de ko sa ko demusonu be muruni besew de taka mogo chetike na ko ka mogo belese iwaro nga micro wibo do ko nyogona ba an fe na anda do ala biso madena bamanci kafo bingali kala fla ulu minena kenyaba ka fe kenyaba ale police la ka wuli ka jo kera tukuna na do fo fana conseil de ministre keba bienali minga ka tomoktu ka fe ugo ko ablara décembre kalo natala san kalo laban bienali ale bena ta ke tomoktu moti temenen ko fe tomoktu ka rebe labena nga yani tomoktu takase labɛn minnu kana na kɛ ministre olu fana bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ seko ni dɔnko tigilamaw fana bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko olu ye assurance sɔrɔ assurance a ko kɛra cogo min na kununko Famara Berté ale tun b'o kɛnɛ kan Bamako délégation spéciale ale fana bɛ k'an ka few dilan kɛba few olu ɲɛci ye min ye Berté kɛ ale n'aw ɲɛfɔ ye Mali lasigiden min bɛ Qatar kaw fɛ n'o ye Dede Ousmane ye n'ale bɛ Sidibelakaw ka sigi la kɛba Malien minnu bɛ Qatar an'olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya ni y'an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna minnu walawala ye a bɛ se k'a faamuya cogo min na. Bamananw ko dugubilakaw sa laada wuli ye i n'a fɔ an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna cogo min na alamisa o alamisa an bɛ kuma di aw ma aw yɛrɛ ka se ka hakilinaw fɔ miirina minnu b'aw la degun minnu b'aw k'aw ka sigidaw la i kɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔkan o nka a ka kɛ kɛba bonya ani karama kɔnɔna na sabula ni mɔgɔ dusu bɔra i bɛ fɛn caman fɔ i bɛ tila ka nimisa a kow la donc maa minnu b'u hakilina d'an ma bi sɔgɔmada in na an bɛ taa Nbɛwanikaw fɛ yen kɛba sɛnɛkɛla dɔ n'o ye kamalen dɔ ye ale kɔni yɛrɛ bɛna a yɛrɛ tɔgɔ fɔ ani a bɛ baara minnu kɛ degun min b'a kan nin waati in na Nbɛwanikaw fɛ yen an ka jɛ an ka kɔnɛkɛ an ka ale lamɛn sɔgɔmada in na. Kasim Traoré ni sɔgɔma denbaya du kɔri basi tɛ Ala kana basi kɛ an n'o la awa ne Umar Kone Sheikh Umar Kone ka bɔ Segu sɔgɔmada in na n bɛna kunnafoniya dɔ di e ma n dusukun a kamikamilen don kosɛbɛ ka d'a kan ko mun bɛ ka kɛ anw na a tɛ ɲɛ fo n ka kunnafoniya da i tulo kan walasa diɲɛmɔgɔw bɛ se k'a mɛn cogo min na jamana marabagaw bɛ se k'a mɛn cogo min na dimanche su ka dugu jɛ ntɛnɛn na maloforo de bɛ ne bolo wani zone kɔnɔna na kɔni bɛna angɛrɛ filanan don kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ yɔrɔ min wele ko chinois foro dafɛla ye misiw bɛ to ka buguda dɔ sigilen don wani u b'a fɔ ko pɔnda saba mais pɔnda saba in a wulila bi k'a sababu kɛ insécurité n'angɛrɛ filanan donna sisan 2021 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la le 7 septembre waleya mun kɛra Bewani o ye ne yɛrɛ sɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ o la o taara anw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan pɔnda saba la ka taa an nɔfɛ ka bɔ an ka foro kɔnɔ ka n'an fara ɲɔgɔn kan marifatigiw kɔfɛ u tilala k'an bila k'a daminɛ o la fo kana se bi ma Kasim Traoré ni ne ko ko an ye lafiya an ɲɛna n ye nkalon tigɛ ni ko ko an ye hakilisigi sɔrɔ ne ye nkalon tigɛ Bewani ni Segu cɛ kilo 70 don ka d'a kan an ka malo sɛnɛni ni malo selen don sisan salon ta yɛrɛ ka taa an jɔ ka foro lajɛ juma tarata an bɛ malo kan o taara misi don an ka malo la k'a bɛɛ dun segin kɛra ko kelen ka kuna siningo su ka dugujɛ kuningo la malo bɛ ka wolo daminɛ ne yɛrɛ ka malo kun ye wolo daminɛ dɔw bɛ yen nɔ olu ka malo o ɲini ka se dɔw yɛrɛ ka malo sera
kuna sini shufa ka duje kununa Muhammad Fatigo Tarabe wani ngudron da fe gote bana politique mena ko majin aka dogo mo ko bulna fe on jole ka tasma do ko bela gelina o wakati kelena o tara mishido anga malula ka be halaki kasim mega kuma fe wati na jichile no nyeka njombe cha jole nyete samasro yi klokami Kasim kadam ne 2020 na kanabla kuna singola ne malo febe donga furla ne maka et pourtant avec foko ka jeunesse ka emploi sans korata wala sa jeunesse ka bo chômage la tugumna ala man garcia faso ka parla no gouvernement baray fonction publique ala man garcia pola ngam bi kan débrouiller formuna ka juru taka do ala barkala mbi juru so kasim juru karlankana bide juru karlankana nyeji de kafi salo ne ka malo donné hectare duru abela million fla wata ali shekima mishi de na bela kabedu or ke nye juruta fo million kelen ani wakim anan yɛrɛ bi buruburu mun sɔrɔ ka fara k'o dafa o la o ye salon ta dɔrɔn salon sini mun taara o kan sani salon ta malo turulen kɔni miliyɔn 1 ani 800 kɔni bɛna angɛrɛ filanan don juru taara o fɛnɛ la mun taara o kan n ye 120,000 don o la hakili nana ye salo k'a fɔ ko yɔrɔ bɛna sécuriser min ma kɔnɔni kɛ o hectare 3 mun taara la bi bertaje million 1 ani 800,000 an bɛ taa ko yɔrɔ jumɛn an bɛ taa jami ka sɔrɔ an mana misitigiw ye minnu n'an ka foro kɛrɛfɛ an b'a ɲɛfɔ faamaw ye an y'a mɛn sɔrɔsiw ye an y'a mɛn an bɛna taa nka ni mago sa tɛ fila ye an mago sara an ni segu cɛman jan bewani sigilen don segu ni ɲɔgɔn cɛ k'an joli bi k'a daminɛ segu ka taa ɲɔgɔn k'an joli bi a kɔnɔna na n'a fɔra ko an ka sɛnɛfɛnw a bɛ fɔ ko office du Niger ye Mali jiginɛba ye farafinna jiginɛba don o b'a kuma fɔ kuma cɛɲi tele la nka a kɛra maliyɛnw tigi kariyɔrɔ ye office du Niger office yiri segu bakɔfɛla la salon ma se ka sɛnɛkɛ fɛnɛ n ka foro bɛ yen samiya tɛmɛnen ma se ka sɛnɛkɛ ye k'a daminɛ o 2021 na waleya kelen mun filɛ ka kɛ Bewani o waleya kelen bɛ ka kɛ segu bakɔfɛla la an kɛrɛfɛ farakɔ zone kɔnɔna na ni o ye ofisiri ye Kasim i bɛ hakɛ to vocal jɛn na nka an dusukasi bagatɔ de bɛ ka ɲɛfɔli kɛ ye ne bɛna se ka wulikajɔ jumɛn de kɛ sisan Kasim juru karilan kana ayiwa nin kun ye sɔgɔmada in na Sheikh Umar Kone a mankan ye ka bɔ Nbewanikaw olu fɛ yen denmisɛnnin don a bɛ foro sɛnɛ a ko ala ma garisɛgɛ kɔni don faso ka baara la nka a yɛrɛ sera ka wulikajɔ minnu k'a yɛrɛ ye ka taa sɛnɛ kɛ o bɛ ka tiɲɛ bi damakasi don ka ɲɛsin an ka faamaw ma kɛba u k'u hakili to sifinnakaw minnu bɛ ka wulikajɔ kɛ bi yaasa cogoya min na u ka foro olu bɛ se cogo min na ka to u bolo ka se ka baara kɛ dayirimɛ dɔrɔn sɔrɔli tɛ dɛ ka balo fana bɔ ka se k'a feere an ka jamana ma jamanadenw ma bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka lafiya u ye u ka laɲini ye Nbewanikaw olu kɔni nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko u ye degun sɔrɔ nin ye Sheikh Umar Kone ale ka kasikan ye jɔrɔlen don kosɛbɛ sabula juru a yɛrɛ ka kuma kɛba ni juru tɛ fila ye kelen kɔni o b'ale kan na bi wa saracogo o t'a bolo sabula sɛnɛ tɛna se ka kɛ k'a k'a sago ye nka n'Ala sɔnn'a ma
layidu minnu taara wolomasiri tabaw fɛ ka kɛ ni u ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye ye fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan an b'a jigi k'a fɔ ko ni ala sɔnna lafiya o bɛna don sigidaw kɔnɔna na baaraw kɛcogo bɛna yɛlɛma wolomasiri tabaw fɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tigɛra ka kɛ ni samiya donda in yɛrɛ ye ani samiya yɛrɛ kɔ ye min bɛna bila sen kan ni ala sɔnna kɛba dugudenw u bɛna nafa ye sabula armée ale ka baara kɛcogo maa tɛ se ka fɛn ɲɛfɔ ale la olu kelen pe de b'u ka ko kɛcogo ɲɛdɔn an'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw bɛ kɛ cogo min na nka an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula jamana in ka bon kɛba kow ma nɔgɔn anw b'a ye cogo min na an'olu b'a ye cogo min keleya tɛ dɛ i m'a ye o don an taatɔ ko sɔrɔdasi fila ka bila an kun n'i y'a dan ma b'a fɔ ko ka mobili bila an ɲɛ k'a bila an kɔ nka olu de b'a dɔn u b'a kɛ cogo min na donc an b'u fo u ka baara la u ka cɛsiri la kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen min ye wolomasiri tabaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo o baara kelen hukumu kɔnɔna na baro kɛlɛtigi ko sa ko min ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw senfɛ mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na u bɛ kibaruya minnu sɔrɔ o kibaruyaw y'a to sa u ka se ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'o ɲɛn'u bolo kosɛbɛ ka kɛ ni kibaruya sanumanw sɔrɔli ye o wulikajɔ kɛba o kɛra tɛnɛnkaw fɛ yen san ale marabolo kɔnɔna na min ye nin kalo in tile 23 kunungo midi tɛmɛnen kɔfɛ u y'a ye sa k'a fɔ ko min ye kibaruya minnu dir'u ma bamacɔlen jugawale kɛbaw olu caman kɔni kun kɛlen don ka t'u dasi yɔrɔ dɔw la u tun b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ san kɛrɛnkɛrɛnnen la tɛnɛ ale marabolo kɔnɔna na dugu min yɛrɛ bɛ yen kosɛbɛ n'u b'a fɔ ma ko mayasarokaw olu fɛ yen o la sa kɛbajaw taar'u dogo fo yiritu jukɔrɔla la nka o bɛɛ la min ye armée ye ale ka buntɛli kɔni sera u ma o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye maa ninnu ye ko min ye kungo kɔnɔnaw ye yiritu kɔrɔlaw ka t'u dogo yɔrɔw la sa kilomɛtiri 6 ka taa min ye baramadugukaw olu ka dugu kɔrɔ ni kɛɲɛka cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa préfecture n'o ye tɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna ye maa minnu kɔni bɛ sa ta kɛra olu kan ye maa 30 ɲɔgɔn ko olu y'olu kɔni bɔnna o ni na u ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o o ye asana sangare ye n'u b'a wele ko abu ale kɔni tora ko in senfɛ min ye si ale yɔrɔ min bɛ n'o ye si ye olu fana ka maa dɔ bɛ yen n'o ye sayibu siribe n'u b'a wele ko jaribu ale fana tora ko in senfɛ kɛba ninnu ye maaw ye maa minnu fana kun ɲininen don kosɛbɛ tuarakaw olu fana ka yɔrɔ la fana u ka minɛn dɔw fana kun basilen don yɔrɔ la i n'a fɔ u ka baarakɛ minɛnw olu bɛɛ lajɛlen gosira armée fɛ asana sangare ka taa fara sa sayibu siribe ma n'u b'a wele ko jaru ani abu olu kɔni tora baramadugukaw olu ka wulikajɔ senfɛ ka kɛ ni armée ale ka pankuru ka dasiliw ye o hukumu kelen kɔnɔna na wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye minɛn minnu b'u bolo dugumana fana na dugumamɔgɔw fana ye lamaga kɛ pankuru kɛlen kɔfɛ k'a ka gosili kɛ min ye dugumana fana na olu fana bɛ wasa don maaw la maa y'a ɲini sa k'a b'i senfa baro kɛlɛtigi ko sa k'a b'a wolomasiri tabaw fo u ka nin baara in kɛcogo ɲuman ni wulikajɔ kɛcogo ɲuman na bolodiɲɔgɔnma ani kunnafoni sanuman sɔrɔli ka se ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ u ka gun kɔnɔna na min ye baara in ye sa ko a tɔ bɛna to senna sabula yen bolo ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ bi armée ale bɛ k'a ka baaraw kɛ min ye armée ye ko a bɛna to a ka baara la timinandiya ni wulikajɔ hukumu kɔnɔna na kɛba yaasa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen layidu min n'u y'a ta a ka se ka timɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na maaw n'u bolo minna olu bɛ se ka lakana cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa kucalakaw fɛ yen kucalakaw ka poste de sécurité bin taara kɛ yen ka nin kalo in tile 22 wulada masuruna fanfɛla la min ye nɛgɛ kanɲɛ 21 ye o ye su kɔnɔna ye a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye finitigi dɔ kɔni nin tora a la kelen wɛrɛ bɛ yen o jogira dugudenw olu ye kibaruya sɔrɔ nka sɛgɛsɛgɛli kɔni wulilen n'o ka jɔ a yɔrɔ la yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan keba ko dɔ bɛ bamakɔ kɔnɔ bi dɛ a bɛ fɔ min ma ko denmisɛnnin murutigiw denmisɛnnin lamutigiw denmisɛnnin besetigiw k'olu kɔni kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ maa caman na bi bamakɔ kin caman kɔnɔna na munumunu salo ni wulikajɔw senfɛ sa a yera sa k'a fɔ ko amdalayikaw kɔni fɛ yen sigida 4 kɔnɔna na a jɔrɔna bɛ maaw la ye kosɛbɛ min ye dugudenw ye olu kɔni ye kuma in da faamaw tulo kan denmisɛnnin siganama dɔw tɛgɛ dara olu kan k'olu ka sɛgɛsɛgɛli bolo da keba ko ko nin tɛ kodiwarikaw ka mikɔrɔbuw bɔlen ka na an fɛ yan sa wa
minnu bɛ bɔsintigila kɛ ka muru kɛ k'i sɔgɔ k'i fan bɛɛ lajɛlen fara fara studio tamani maaw olu fana ye wuli ka jɔ kɛ u y'a ye k'a fɔ ko denmisɛnnin kulu minnu kɛlen don ka nin kɛ u kɛlen ka sunɔgɔ tigɛ maaw la i n'a fɔ Côte d'Ivoire microbe ye min kɛ cogo min maa minnu joginn'u fɛ sa olu caman fana ye laseli kɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin denmisɛnnin ninnu wa buteli fɛrɛ dangolow b'u bolo lamuw b'u bolo besew b'u bolo keba u b'i caro n'a ye u b'i sɔgɔ n'a ye k'i bolo fɛnw k'olu minɛ i la bitigi tɛ bitigi ye n'u y'o ye u b'olu dakari nin waliya cɛjugu in kɔni k'u b'a dɔw fana kɛ ni bese kwale ye maa dɔw y'olu jogi u kamankun na dɔw ta kɛra u kunkolo ye maa joginnen caman bɛ yen olu fana ye laseli kɛ i n'a fɔ Idrissa Sako ale ni Cheikh Umar Gindo olu bɛɛ lajɛlen ko ko nin bengalikɛla ninnu ye olu sɔrɔ koyi k'olu kɔni olu bɛ dugawu kɛ koyi sabula olu porokotora ka b'u bolo min ye dɔw fana ye o y'a yira sa k'a fɔ ko mɔbili fana 6 ɲɔgɔnna kɛba u y'olu bɛɛ lajɛlen vitiri ci ale sigiɲɔgɔn ka mɔbili k'u y'olu ci min ye maa caman ye k'u y'olu jogin ka ban k'u ka telefɔniw minɛ o la nin denmisɛnnin ninnu ko n'u b'a fɔ ma ko microbe ko a caman kɔni bɛ bi a bɛ se ka te maa 300 ɲɔgɔnna ma min bɛ nin ko in na koyi Gino kɛ ko ale bɛ se k'o fɔ ko sabula ko polisilakaw ko olu wulilen don ko in nɔfɛ olu fana bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ siganama minnu bɛ bi keba n'o yera nin waliya cɛjugu na sigida 4 kɔnɔna na u caman bɛ k'a fɔ sa ko nin ko in ko maaw bɛ ka ko lajuguya kojugu nka Saka Almezi Kamara ɲɛna ni o ye Mane Saka n'ale délégation spéciale ɲɛmaa ye a ko nin tɛ ko kura ye Bamakɔ dɛ e tɛ Mane Saka dɔn keba ni Mane Saka ye nin ma a b'i bila a bɛ sibi sira tigɛ i la Mane Saka sigida 4 na o délégation spéciale ɲɛmaa de y'ale bi a ko nin tɛ ko kura ye koyi ko nka k'u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ta sigi sen kan yaasa mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min ko denmisɛnninlaka minnu b'a kɛ keba a b'a daminɛ san 12 ka taa se san 22 ma ko wa ko a caman bɛ yen bingalikɛla kɔrɔw don dɛ min ye bamuru b'u bolo dɔrɔn t'u bolo besew olu b'u bolo fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ ka maa jogin ko o b'u bolo min ye Saka ye n'o ye bingaliw b'a la ko ni e maa min nana bɛn n'o ye sa u bɛ jɛ ka e ba dɛbɛ dasi k'e jogin k'i ka minɛnw k'olu cɛ ka taa n'i ka motow ye délégation spéciale ɲɛmaa ko k'olu ye nin ko in ye cogo min nin tɛna sanga sɔrɔ olu fɛ sabula olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ wa min ye u ka sigida kɔnɔna na polisisow ye u ye ɲɛfɔli kɛ olu ɲɛna yaasa denmisɛnnin minnu bɛ nin na nin kana taa yɔrɔ jan keba nin kana s'anw fɛ yan dɛ ka t'i kunbɛn k'i ba de bɛ dasi k'i fan bɛ sɔgɔsɔgɔ ni muru ni lamu ni buteli fɛrɛw ye ka tila k'i bolofɛnw bɔ b'i kun an ma dege nin na dɛ nin ti yan laada ye o la sa ko a ɲininen don dugudenw fɛ maa n'i ye nin ko in ye fa o fa Mane Saka ko i kana mara dɛ i k'a ɲɛfɔ yaasa a kojugu a bɛ se ka bɔ dugu la cogo min sabula anw fɛ yan keba denw u baw tɛ b'u kɔ kan dɛ u b'u dogo de ninnu ye kojugu de ye ni ninnu ni nin kɔrɔbayara ko nin ye maa kelen jogitɔw fɛ ko don nataw la ko n'an m'an kɔlɔsi nin bɛ taa wolo fɛn fɛn na Bamakɔ kɔnɔna na ko maa si t'o dɔn keba min ye sirannako ye a ko la sa maa caman bɛ olu ko k'olu jɔrɔlen don bi sabula denmisɛnninlakaw ka ko filɛ nin ye a dɔw sangawulilama don fɛn o fɛn n'i y'o ye Bamakɔ yan o bɛ woyo ka taa dugu ala maa sigi ten ala kana se keba k'a ka teli ka s'anw de fɛ yen e k'e lajɛ sa nin don Segu ni nin donna besetigi b'anw fɛ yen ka ban o ni nin dara fara besetigi ka anw fɛ yen a ti nɔgɔya dɛ an yɛrɛ ka besetigi ma se ka minɛ fɔlɔ yɛrɛ o a ma minɛ dɛ a kɔni ma dalen don yɔrɔ funteni waati de la a bɛ wuli besetigi ko nin min filɛ nin ye ko n'a sanga wulila Bamakɔ ko a yɔrɔ fɔlɔ k'o ye Segu ye ala k'a n'a cɛ janya maa sigi ten an y'a lamɛn an m'a mɛn nin kana s'anw fɛ yen dɛ k'o la sa ko welewelema dabilalen don keba bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la min ye Mane Saka ye a ko k'u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan ni ala n'a kira sɔnna ma u ye baaraba minnu boloda maaw bɛna na olu jaabi ye sabula ale tɛna na i sigi ka nin ko in filɛ koyi sifinw ka tɔn minnu b'u fɛ u bɛna n'olu wele ka kangari da u ye denmisɛnninw somɔgɔw bɛna na wele dugutigiw ni kafotigiw ni musokuntigiw ni kamalenkuntigiw bɛɛ bɛna na wele nin ko in a kana walankata ka bɔ sigida 4 kɔnɔna na ka taa yɔrɔ wɛrɛ nka dɔw ko k'a fasugu caman de bɛ yen bi keba u b'i jɔ k'a kɛ komi n'a sɔrɔ u ka
fɛn dɔ burunen don k'i ka ɲɔma kɔ ɲini dɔw bɛ bɔ ka n'i ba dɛmɛ dasi ka taa n'i ka moto ye an ka hakili to an yɛrɛ la an yɛrɛ bɛ se ka nin fɛɛrɛ tigɛ ka nin ko an yɛrɛ bɛ se ka nin dɔw ɲɛnabɔ jɔn don an yɛrɛ denw tɛ di min y'a k'i fɛ yen i bɛ taa galaka kari n'a bɔr'o la a n'a dɔn k'a fɔ k'a ye kojugu kɛ nka an kana an da an denw kan de ka diya an ye ka tɛmɛ ko ka taa kɛ kojugukɛla ye kiba mɔgɔ mɔgɔ b'i ka so daga sunɔgɔ ni dumuni ni siɲɛna na a y'i kɔlɔsi dɛ o la i ma ye ne tɛ sɔn te min gɛrɛ ninnu ni fɛn ninnu ka sigi non on sont interdits partout tɛgɛ dɛ i ye minnu sigilen te wuli la fo ka taa dugu tila u y'aw ka kin o ye nson ye dɛ aw ti da fo maaw wuli waati de aw da waati maa bɛ mun baara la sufɛ patrouille mana na i b'u ye ka t'u dogo yiriniw kɔfɛ ka temina ni fɛnw u bɛɛ bɛ boli ka taa donc an bɛ dugawu kɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin ko in na Keba yaasa an bɛ se ka lafiya cogo min n'an bɔra yen an bɛ to Bamakɔ yan hali bi nka an bɛ taa délégation spéciale ale fan fɛ Bamakɔ délégation spéciale ko fɛn mun bɛ Bamakɔ n'olu bɛ carré kun 72 la 30 olu y'olu kɛ kurakuraw ye panneau min bɛ yen n'o bɛ maaw dɛmɛ circulation na o 500 ani 56 u y'o sigi sen kan Keba min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na bi délégation spéciale weleli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛlen don a fɛ sa yaasa sigida yɛrɛ bɛ se ka sanuya cogo min i y'a ye k'a fɔ seliba o seliba dugusajɛ nɔgɔ kɔni o tɛ to Bamakɔ suguba kɔnɔna na tuguni u ka baaraw Bala Tarawele n'a ka cɛdenw u ka timinandiya n'u ka cɛsiri fɛ Bamakɔ a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni nka a ma nɔgɔn dɛ Bamakɔ fana ka bon dɛ Nfamara Berete Feko la ale jiginna dugu kɔnɔ a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ fe nafa la ni fe bileman bɔ bɛɛ kan k'i jɔ o jɔli min kɛ sababu ye ka i yɛrɛ kisi ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw la kisi fe tricolore circulation fe n'a bɛ sigi sira kunbɛyɔrɔbaw la a sigikun ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de ye wa nafa mun b'a la maanifinw ni kisili de don o de la a bɛ waati bɔ bi Bamakɔ mairie délégation spéciale ɲɛmaayaso u ye wulikajɔw kɛ ka se ka karikun belebeleba dɔw bɛ yen ka olu few dilan wa baaraw bɛ sen na ka se ka dɔ wɛrɛw fara o kan wulikajɔ minnu kun ye ka se ka Bamakɔ kɔnɔna usagew sira bolibagaw k'u ni n'u farikolo lakana ka bɔ siraban kasara kɔlɔlɔw ma. Fe nafa a tɛ se ka fɔ ka ban fe kɔni ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛn a kɛra cɛ a kɛra muso ye bɛɛ ka lajɛ n'i sera fe la i jɔ fe kun tɛ jɔyɔrɔ i jɔ karisaw ka tɛmɛ n'i ma jɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ taa gɛrɛgɛrɛ k'i yɛrɛ kan i bɛ kungo si yɛrɛ ma i bɛ kungo si mɔgɔ wɛrɛ ma donc an b'a lajɛ faamaw kana mɔgɔw pini dɔrɔn faamaw k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye bɛɛ ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye fe kun ye k'i yɛrɛ lakana de o ne ka hakilina k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ ɲɛna bɛɛ ka cɛsiri n'a fɔra ko a ye dan yɔrɔ min na a ye dan yen n'a fɔra a ye taa n'aw jɔra a mɔgɔ ɲɔgɔn bɛ tɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye aw bɛ kisi gɛrɛgɛrɛ ma a bɛ kɛ sababu k'a yɛrɛ ni lakana bon minnu bɛ bɔ ka taa few kari ne b'a fɔ faamaliya dɔrɔn ninnu a ka ɲɛf'u ye quoi sinon mɔgɔ min bɛ fe kari n'a bɛ fe nafa dɔn a tɛ sɔn ka fe kari donc a ka ɲɛfɔ u ɲɛna u ka a dɔn fe yɛrɛ nafa ye min ye ni mɔgɔ tɛ fɛn min dɔn i tɛ se ka nafa dɔn quoi n'a ɲɛfɔr'u ɲɛna o b'a to u b'a dabila faamaliya de don k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ ɲɛna mɔgɔ si kana fe kari fe dabɔra aw yɛrɛ ni lakanali de kama. ko ka fisa yɛrɛ ma parce que mun na a b'an yɛrɛ protéger pour que dɔ bɛ se ka bɔ accident na cogo min na donc a ka fisa bɛɛ de ma quoi donc an ka taa patience kɔnɔna la parce que n'i y'a ye polisiw fɛn bɛ nin kɛ donc nin bɛɛ k'an tɔ yɛrɛ lakana quoi ya ne kɔni bɛ se ka min fɔ o la o y'o ye quoi parce que inconvénient ye min ye n'i ye fɛn jeni on sait jamais a bɛ se ka kɛ e ka fɛn bɛ jeni o bɛ ka sɔrɔ berti don a la dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye quoi. n'i sera ma dɔrɔn i bɛ jɔ minnu bɛ sira bɛ minnu bolo olu bɛ tɛmɛ a nafa ye o ye kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de ni fɛn ninnu ye a fɛn na dɔrɔn an bɛ se ka sɛgɛn caman y'a la polisiw bɛ se k'an dɛmɛ a kow la n'o tɛ an yɛrɛ tɛ se k'an yɛrɛ bɔ a la mɔgɔ caman bɛ pe bato polisiw de kama mɛ an kɔni ka ko an ma pe yɛrɛ kɛ kun de an yɛrɛ de kama ye an b'a bato kosɛbɛ bato cogo min kɛcogo la an b'a bato an b'an yɛrɛ protéger kosɛbɛ. sira bolibagaw yɛrɛ ka fɔ la n'i ye fɛ tricolore jɛni a bɛ se ka na ni kasara caman ye hali mɔgɔw ka ninbɔ jugu bɛ se ka bɔ fɛ jeni na o de la kabi yɔrɔ jan fɛ n'an ye fɛ ye ka taamasiyɛn bɔ a ka kan an ka dɔ bɔ an ka vitɛsiw la ka ralentir ka bɛn ni bilenman ye. fɛ jɛni kɔnɔ a ye inconvénient fila don i b'i yɛrɛ faga i bɛ mɔgɔ wɛrɛ faga bon mɔgɔninfin yɛrɛ c'est à dire que i bɛ fɛ jɛni fɛn min b'a la i t'a dɔn fo n'a kɔlɔlɔ y'i sɔrɔ mais hakilimaya yɛrɛ la vraiment fɛ n'i y'a ye c'est pour que e yɛrɛ kisi ka mɔgɔ wɛrɛ kisi fɛn bɛ fɛn min ɲɛ ye ala dɔrɔn de b'a dɔn
vraiment ni mɔgɔ kɔni sera ka fɛn matarafa vraiment ça sera très bien a bɛ mɔgɔw lakisi i b'i yɛrɛ lakisi i bɛ mɔgɔ wɛrɛ lakisi vraiment fɛn kɔni ne yɛrɛ kɔni nafa min sɔrɔ fɛn la ala yɛrɛ dɔrɔn de b'a dɔn n'i ye fɛn a kan ka baara cogoya n'i y'a baara ten ni maliyɛn ye fɛn matarafa dɔrɔn i t'a sɔrɔ accident zéro. ale ka da a bɛ mɔgɔw ni kisi n'i ye fɛn bonya i ma a kɛ jamana ye i ma kɛ mɔgɔ ye i y'a k'i yɛrɛ de parce que i ɲɛ t'a la sisan ni mɔgɔ min pressera ka kɔn ka bɔ n'i ma fara i bɛ kasara s'i yɛrɛ ma o de ye donc fɛn kɔni ne b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ de ka fɛn respecter quoi parce que i t'a kɛ mɔgɔ kama i b'a kɛ i yɛrɛ de kama ayi u m'a faamu de u m'a faamu parce que min bɛ n'i sɔrɔ o tɛ polisikɛ sɔrɔ o bɛɛ b'a k'i yɛrɛ de kama quoi parce que hali ka dan ni dɔ nin labilara salo bɛ bɔ vitesse la e min bɛ e kan k'i jɔ n'i m'a kɛ mɔgɔ kama ni ala k'an kisi dɔgɔtɔrɔso bɛ mɔgɔ waaju dɛ. voilà ne tɔgɔ ali bujugu bon fɛn jeni kɔlɔlɔba ye fan dɔ ye min ye a bɛ se ka saya yɛrɛ se mɔgɔ n'i ye fɛn jeni n'i taara bali mɔgɔw la ni fɛn bilala n'i taara baliw la dɔrɔn a bɛ se ka kɛ kasara juguba ye i yɛrɛ ma i bi cogo bɛɛ la i k'o invité n'i y'a ye fɛn ye fɛngɛ bɔ dɔrɔn fɛn zoni bɔ dɔrɔn i b'i jɔ pour que ni fɛn kana i minɛ ni fɛn kɔni y'i minɛ dɔrɔn n'i tɛmɛna dɔrɔn i b'a ye a bɛ se ka kɔlɔlɔba de s'i ma. Bamako mairie-ba délégation spéciale ɲɛmaayaso o k'u bɛ wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma u bɛ ka wulikajɔ mun kɛ bɛɛ ka se ka fɛn bato fɛn labatoli o ye kɛnyɛrɛye baara de ye i b'i yɛrɛ de ni na kisi fo ka taa se sira bolibaga tɔw ma. Ayiwa an bɛɛ lajɛlen ka fɛn bato yaasa sirabaga kasaraw olu bɛ dɔgɔya cogo min na kayikaw fɛ ji tɔgɔla don ale ɲɛnɛmayara nin kalo in tile 22 baaraw ye tali kɛ min na sa min ye ji ka walankatali samiyaw fɛ olu kunbɛli a ye taliku la don in yɛrɛ sa ale sigira sen ka direction régionale de l'hydraulique min bɛ jiko kunna ani a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye UNICEF ye CMOS SA ani Bitugol olu ye dɛmɛ don u ma yaasa u ka se ka don in ale kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a sigi an ka jamana kɔnɔ Mali lasigidenso min bɛ Katarikaw fɛ yen ni an ka lasigiden yɛrɛ ye Dedo Usumani ye n'ale bɛ Siribelakaw ka sigi la sa maliyɛn minnu bɛ Katari a ko k'a ye olu bisimila kalo in tile 18 a n'a tile 19 a ka lasigidenso kɔnɔna na kumaw ye tali kɛ min na sa jamana yɛrɛ kɔnɔna ko minnu bɛ yen nin waati in na baaraba minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ fasodenya waleyaw maliden kura ale ni seko ni dɔnko san min sigilen no sen kan maliden minnu bɛ Katari u ni ambassadeur n'o ye Dedew ye u kɔni ye hakilila falen ko kan fɛɛrɛ minnu bɛ u bolo u yɛrɛ ka sigi kɔnɔna na a y'a ɲini u fɛ sa u bɛ jamana min kɔnɔ o sariyaw k'olu bato kosɛbɛ baaraw k'u ɲɛsin olu ma u kana ɲinɛ somaw kɔ cogoya si la min ye tunga ye a ka diya i la ka ɲɛ kosɛbɛ i k'i hakili to i yɛrɛ la i taa kun ye min ye i k'o fana faamu bilasiralikanw caman u y'olu di ɲɔgɔn ma hakilinatigɛw olu hukumu kɔnɔna na faso fana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na an'u yɛrɛ bɛ se ka fara an kan minnu kɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka jamana k'ale senkɔrɔma don n'o nin waati in na kumaw ye tali kɛ o la min kɔni ye dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye sa min ye lasigiden ye n'o ye Dedo Usumani ye a ko ale ka dayɛlɛlen n'u ye su ani tile ni fɛn o fɛn bɛ yen k'o b'u kun kan u kana tamakiya u kana bisigi u kana a bɛ yen o a tɛ yen o ci a na lasa ma fɛɛrɛ na tigɛ a ko la min ye baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na an ka lasigidenso kɔnɔna na Katarikaw olu fɛ yen keba an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɔnɔna na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Ayiwa kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la sa nin kalo in tile 20 ani ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général d'armée Asimi Goyita ye
kuma ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ minisiriw ye baara minnu boloda ani baara bolodalen minnu b'u bolo o kelen pe dɔrɔn de kɔni kun ye kuma ye minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna ale ye kuma ta a ko sa an ka samata sɛgɛ fitininw minnu si bɛ san 17 na k'olu bɔra Marokokaw fɛ yen u ɲɔgɔnna minnu bɛ sa k'u sera ka t'u seko n'u damayira kɛ ye bi farafinna kɔnɔna na jɔyɔrɔ filanan k'o bɛ Mali bolo min ye warijɛ penbe ye k'o dira ma dolati in daminɛna mars kalo tile 28 ka taa kuncɛ avril kalo tile 19 minisiri fɔnba ko sa ko an ka jamana kɔni sera ka jɔyɔrɔ ɲɛnɛma sɔrɔ wa min ye o dɔrɔn tɛ denmisɛnnin minnu filɛ nin sa ni olu kɔni kɛra filanan ye farafinna bi san 17 la keba k'olu kan ka taa katarikaw fɛ novembre kalo nata in kɔnɔna na minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna ani farikolo ɲɛnajɛ ale y'a yira sa k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u ni fédération malienne de football yaasa an ka tɔn a jɔyɔrɔ bɛ se ka ye o cogo la cogo min na ka ɲɛ kosɛbɛ minisiri fɔnba ale ye laseli filanan min kɛ sa o ye k'a fɔ ko sifinnakaw ka jɛrɛ min tun bɛ ka kɛ États-Unis kaw fɛ yen n'o ye ECOSOC YOF ye 2025 o baara min bɛ kɛ san o san o tigira sen kan ni avril kalo tile 15 a n'a tile 17 o kɛra New York kaw fɛ États-Unis jamanaw denmisɛnninw caman ka bɔ diɲɛ fan 14 fɛ olu de ɲɔgɔn sɔrɔ CNSD min ye sifinw ye sa k'olu ka se ka kɛ fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu bɛ olu ka se ka kɛ maaw ye maa minnu bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yiriwali kuntalajan k'olu sigi sen kan yaasa ka se ka baaraw kɛ min bɛna na taa siyansi sira fɛ ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ an ka degun na yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na ka bɛn ni san 2030 san ye min ye o jɛrɛ min kɛra sa ko Mali kɔni k'a yera kɛnɛ kan an ka sifinw ka minisiri tun bɛ yen sifinnakaw yɛrɛ caman tun bɛ yen barosigiw kɛra a la hakilila yiraw kɛra Mali gouvernement yɛrɛ fɛɛrɛ minnu sigi sifinnakaw tɔgɔla sa o kumaw fɔra baara minnu dira denmisɛnninw ma Mali ka laseli kɔnɔna na kɛnɛ kan o kumaw fana fɔra sifinw yɛrɛ kɛlen ka wuli ka jɔ min kɛ bi fasoden ɲumanya waleyaw la o fana fɔra Mali ale sen yɛrɛ nin kɛnɛ in fana kan a ma da o ma sa maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ baɲumankɛw ye n'olu ye bolodi ɲɔgɔnma tɔnjɛkuluw ye u n'olu caman fana sera ka baara kɛ denmisɛnw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na sa kuma in ye tali kɛ o la conseil des ministres kuma filanan dira maa min ma kunungo o ye Mamu Dafe seko ni dɔnko minisiri ale ye conseil des ministres la dɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɔni o kɛra tɛgɛnɔbila sɛbɛn min n'o bɛ kɛ artiste olu ka assurance ko ye Mamu Dafe y'a yira sa k'a fɔ ko ale ani ni minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ani adamadenya tɔbɔtɔli ka taa tɛmɛ INPS fɛ k'olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka nin assurance in sigi sen kan min ye jamanakuntigi ale ye laɲini min k'u fɛ premier ministre ka lettre de cadrage kɔnɔna na n'o ye maa si kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye ko hukumu kɔnɔna na u ye nin fɛɛrɛ in sigi sen kan seko ni dɔnko tigilamaw u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka se ka furakɛli kɛli nɔgɔya u ye u yɛrɛ bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na ka siniɲɛsigi fana ɲɛsigi min ye ni assurance min sigilen sen kan keba fu tɛ dɛ min ye seko ni dɔnko tigilamaw ye u n'u bolo bila u kun u bɛrɛmata ka se ka o sara yaasa u bɛ se ka ye nin ko in na u y'a yira sa ka kɔni ko sɔnnɔgɔya caman kɛra u ye n'o y'a sɔrɔ tɔw ta ye kalo saba ye olu ta kɛra kalo 4 ye jamana ɲɛmaw yɛrɛ u bolo don wagane kɔnɔ ka wari dɔ bɔ ka di yaasa nin ko in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na minisiriso y'a yira sa k'a fɔ ko san o san min ye dɛmɛ ye o na ta ka ɲɛsin u ma nin ko in hukumu kɔnɔna na baara ninnu olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Mamu Dafe ale ka kuma filanan ye tali kɛ min na conseil des ministres la sa o ye k'a fɔ ko u ye sɛbɛn ta n'o ye décret ye sa min sigira sen kan janvier kalo tile 27 san 2025 kebako biennale ni ale ye lajɛ belebele ye min bɛ sigi an ka sifinnakaw tɔgɔ la sa ko ale kɔni bɛna ɲinanama bɛna jamana kɔnɔna na min ye an ka marabolo 19 ni Bamakɔ faba u bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan na ɲɔgɔndanw bɛ tali kɛ mun na sa keba o ye caciri ye orchestre ballet n'o ye dɔn ye ani an ka laadala dɔnw u bɛna olu fana kɛ ka dɔnkili da i kelen ani ka dɔnkili da jamaba la ani ensemble instrumental keba ko olu bɛɛ lajɛlen b'a la sigidaw fana kɔnɔna na sa olu fana bɛ tila tuguni ka se ka u ka jamana seko ni dɔnko fɛnw k'olu sigi sen kan k'olu yira maaw la keba min ye nin baara in ye n'o ye biennale min kan ka taa kɛ ɲinansan kɔnɔna na sa k'a kan ka kɛ taabolo 3 ye taabolo fɔlɔ n'o o kan ka kɛ nagakɔrɔlaw la k'o ka kan o labɛnw kan ka kɛ juillet kalo ale kɔnɔna na i bɔra o ye min ya commune fɛn fɛn filɛ nin ye Bamakɔ yan sisan olu bɛ commune kelen olu b'u u ka labɛn kɛ k'u ka ɲɔgɔndan kɛ u ka commune kɔnɔ commune ɲumanw Bamakɔ b'olu de fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ Bamakɔ turubu ye n'o banna sisan ni commune ta banna sisan
tako filanan a bɛ fɔ o ma ko phase régionale donc sisan Segu kɔnɔ ou bien Bamakɔ kɔnɔna na sisan i b'a ye Bamakɔ commune 1 ale ka troupe bɛ na o b'a sɔrɔ u ka phase locale in na u yɛrɛ min labɛn u yɛrɛ ka commune kɔnɔna na u y'u ka mɔgɔ ɲɛnamaw ta kinw tɔnw de bɛ na o kɛ quoi i bɛ taa sɔrɔ sisan ni yan tɛ commune 6 ya Sogonikɔ b'a ka troupe bɔ Maɲamugu b'a ta bɔ Janigɛla b'a ta bɔ Master Sumu ninnu ka kin tɔgɔ ye di Sogoroji olu b'u ta bɔ ani Falajɛ ni Senu olu bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ Cité des Enfants na yan u bɛ ɲɔgɔn dan kɛ su o su olu fana sa olu b'o ɲumanw de lajɛ sisan o quartier ɲumanw u b'olu de lajɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ commune 6 troupe ye o commune 6 troupe o fana ni commune 5 commune 6 commune 3 commune 4 Kalaban yɛrɛ farala kan sisan parce que Kalaban kɛra Bamakɔ dɔ ye donc olu fana bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ sa a fɔ ma sa ko phase régionale bon région kɔnɔnaw la a bɛ kɛ cogo min Segu b'a ta kɛ Bila b'a ta kɛ Barawuli b'a ta kɛ olu bɛɛ lajɛlen b'u ta k'u ka duguw la fɔlɔ n'o bɔra olu fana b'u ka dugu ɲumanw fara ɲɔgɔn kan Keba n'olu y'o fara ɲɔgɔn kan olu sɔrɔ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ phase régionale la Segu dugu kɔnɔ sisan sa anw Segukaw anw pɛrɛdila kosɛbɛ ko Keba sangu b'anw fɛ anw ti man di koyi Segu an mɛnna maaw kan dɛ nka an ka dɔnkilidala dumanw ni kan dumanw bɛ bɔ yɔrɔ min na o bulu b'an bolo n'o ye Kema Sinakaw ye olu bɛ se dɔnkilidala kosɛbɛ donc ni olu y'o kɛ ka ban Keba o tɛ Segu cercle kelen tɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Segu kɔnɔna na o de bɛna na kɛ septembre kalo kɔnɔna na donc kun fɔlɔ ye min ye kinw ye olu ta bɛ kɛ juillet la maintenant min ye région ta ye o bɛ kɛ septembre la région fana n'olu fana ta kun cɛra Segu Bila nana san nana safuru la san bɔra an fɛ Barawuli nana Bila nana Masina nana ani Segu yɛrɛ dugu kɔnɔna Keba b'a la sisan sa ka sɔrɔ ka o Tɔnbɔkutukaw fɛ décembre kalo nata in na ko sen ta a bɛna na sigi dakun min kan n'o ye Tɔnbɔkutu yɛrɛ ta ye ko seko ni dɔnko ko jamana ye taabolo 4 min ta nin n'an b'a fɔ ma 4ème république ko ntilo ma o dili seko ni dɔnko ka k'o dili ye baara kan ka k'o de kan o kɔrɔ sisan n'i bɛ ɲɔgɔlɔn bɔ o i bɛ caciri bɔ o i bɛ dɔnkili da o i bɛ dɔnkɛ o i b'i jija nin de ka ye i ka kow kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ yaasa seko ni dɔnko o ka se ka kɛ o jɔyɔrɔba ye an ka marabolo ta ko 4nan hukumu kɔnɔna na Keba ministre ka laja yan'a ka kun cɛ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye an terimuso colonel Asa Bajalo ye a ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira sa k'a fɔ ko bana min bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko mura gɛlɛnnin n'o ye dengue ye ko ko n'i y'a ni dɔgɔkun tɛmɛnen ta sanga ɲɔgɔn kan ko dɔɔni farala kan han ale fana ne t'a dɔn mura in bɛ se ka tilema la mura b'a fasa ja cogo di Keba ko mɔgɔ ko mura gɛlɛn don ko ale kɔni dɔɔni farala ale kan jamanakuntigi ko k'an ka tangalanw k'an t'a la i ma ale ka masiki b'a nun na don o don ale ka masiki b'a nun na don o don a ko an ka tangalanw k'an t'a la ye ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye conseil de ministre Keba nin y'a kuma bannen han ni min dira ma an b'o de kala koyi maa fila de kumana anw ka Segu maamu ani aw ka kita fɔnba olu fila de kumana i b'a dɔn k'a fɔ ko conseil de ministre fana ka sɛbɛn caman bɛ CNT la o baaraw yɛrɛ kan ka daminɛ bi sɔgɔmada in na ministre kan ka taa o jagarija kɛnɛ kan ka taa u ye fɛn fɛn ta k'a sɔrɔ CNT bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u kan ka taa n'o bɛɛ lajɛlen ye ka t'o fasiri ka t'o kɛ sariyakisɛ ye sɛbɛn fasirila maa min fɛ secrétaire général du gouvernement n'o ye Baburama Kulubali ye Burama Kulubali ale yɛrɛ ye chevalier de l'ordre national ye an bɛ t'e fa fɛ Keba. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma, Kenyeba, Kita. Uma nyina Nyoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Jijini, Fokatase Bemama. Somatra, Fien Foroko, Somatra, Kauli Herela, Kase Herela. Ni ulu farala ɲɔgɔn musow ka hakɛw bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na k'o baro sigi ka nin kalo in tile 22 baara in ye tali kɛ sa min ye polisi musow ye olu polisiw ka ko musow bɛ se k'o ko faamuya cogo di hakɛ minnu b'u bolo sariya ko ta na sira fɛ min ye baadɛbɛ dasiri ko kuma in ye kɛbaa o kɔni bɛ taa ni ka segin ka na musow ka lajɛ bɛɛ lajɛlen na yaasa o ko bɛ se ka dabila cogo min musow yɛrɛ bɛ se k'u jɔ niyɔrɔ fin cogo min na guwa kɔnɔna na min ye degun minnu b'u kan yaasa ka se ka se sariyaso la ani fangaso la o bɛɛ lajɛlen APDF ale ni ONIFAM ka taa sɔrɔ UNFRP olu de ni jɛkulu in sigi sen kan min ye jɛrɛ in ye a ɲɔgɔnna kelen fana kɛra Kucalakaw fɛ yen muso 40 ani npogotigininw olu bɛɛ la kɛbaa ni tile 2 na ne bɛ ka kuma dɔ mɛn musow da o bɛ ka ne siran dɛ ko association des femmes et des jeunes filles fɔlɔ an kun bɛ femme dɔrɔn de dɔn nka jeunes filles fana donna a la sisan o ye kura ye dɛ an k'an baw kunna n ye n pan pewu association des femmes et des jeunes filles n ye n pan n danna ye n kana foyi fara a kan kɛbaa ni y'i ka maaw ye dɛ k'an bɛ sina d'an b'a fo ani n yɛrɛ tɛnɛmuso n'o ye madame Magalu Bintu Kɔnɛ an b'a fo kosɛbɛ sabula ale kɔni ale ka ko bɛ jani ye ka jaba fana fo nin kɛnɛ in kan muso minnu bɛ n'u cɛsirilen don n'u timina ka di kɛbaa i bɛ madame Sikayatu So dɔn i b'a dɔn bon n bɛna fɛn fitinin dɔ f'i y'a kan bi madame Sikayatu So depuis a donna Usumani Si ka furu la fo bi an sigilen filɛ yɔrɔ min maa ti tobili kɛ ka di Usumani Si ma ale de b'a tobi i y'o faamu wa bɔn ayi o tɛ maga ale cɛ ka dumuni na dɛ muso ŋana joli bɛ se k'o kɛ bi kɛba an b'a fo salama ko a so n'an bɔra yen baara dɔ kɛra Motikaw fɛ yen baara min n'o bɛ tali kɛ sa maa minnu bɛ yen ni kɛlɛkɛyɔrɔw la kɛba n'olu bɛ bana yaasa ka se ka olu kɔni ka nin fɔ ma ni bamanankan la dɛ ti bosori de n'o dolo dɔgɔtɔrɔso min tɔgɔ dalen don ale la ka to ka dɔ fara olu ka dɔntaw kan u y'olu maa 22 olu la jo kosɛbɛ yaasa maa bɛ yen duguden fara wolomasiri taba ka kɛba Moti kɔnɔna na ni maa bɛ yen n'i ye gɛlɛya sɔrɔ u ka se ka olu furakɛ min ye ni maa 22 ye u nana ka bɔ Moti yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la Banyankara San Gao Tombouctou ani Kidal min ye Croix Rouge International ye ale ye baara in sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni baara kalan in nin ye kalan kuntalajan yɛrɛ kɛba a daminɛna avril kalo tile 23 kununko a bɛ to senna fo min ye mai kalo tile 7 nin n'aw ta in tɛ kelen dɛ ouverture ce matin clôture hier ninnu ta ka jan dɛ n'an bɔra yen an bɛna polisilakaw fɛ yen an bɛ taa Bafulabe Keɲeba marabolo la yaasa ka se ka maaw n'u bolominɛw lakana sa Keɲebakaw fɛ yen min ye commissaire principal de police Musafa Kante kɛ ale kɔni ye wulikajɔ belebeleba kɛ avril kalo tile 21 tile 22 na tile 21 kilomɛtiri 5 ka taa Keɲeba ale fanfɛla la yen Sasatokaw olu fɛ yen u ye bolo da maa 2 kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bingali kɛ ni marifa ye siganama ninnu minɛlen sa kɛba pistolet min bɛ yen n'o ye pistolet automatique ye o yer'u bolo min ye artisanal ye n'o bɛ dilan bolo la o fana yer'u bolo a n'a kisɛw n'a cartouches bɛɛ lajɛlen ni maa 2 bɛɛ lajɛlen wa o bɛɛ lajɛlen sanubɔla ye fana nin 2 bɛ taa a bɛ bingali kɛ a bɛ sanu bɔ u bɛ sanubɔlaw dasi de u b'u cɛla ye k'u jate minɛ ne ye sanukuru bɔ b'a fɔ an tɛ fɛn fɛ e t'a kuma sɔn an bɛ t'i dasi ninnu yɛrɛ tɛ sanu bɔ yɛrɛ kɛba ninnu kɔni tɛ sanu bɔla ye aw bɛ sanu bɔ aw bɛ se cogo di ka taa bi aw sanu bɔ ɲɔgɔn kan tuguni siganama 2 ye kɛba kelen bɛ yen o ye MT ye o si bɛ san 19 la ale ye Balandugu ka ye Balandugu Keɲeba ka ye min ye 2nan ye sa o ye OT ye o si bɛ san 20 na o fana ye Balandugu Keɲeba ka ye minɛn minnu sɔrɔ olu bolo sa o ye marifa ye
marafa min ni kisɛ bɛ k'a la min ye marafa kisɛ 3 o yera u bolo keɲɛba tribunali ale kɔni bɛna na o ta n'u bila f'u ɲɛna sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na polisiw ɲɛmaaw sa ko ka ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ min ye contrôleur général de police Yusuf Kone a ko ko ministre n'o ye Dawudi ye o ye yamaruya min ɲini u fɛ o ye nin ye polisiw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fa bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min Paul Berthe an b'a fana fo polisiw ka kunnafonidi ɲɛmaaya y'ale bolo an b'a fo direction ale kɔnɔna na Keba Seko ni dɔnko o kɛnɛ kan min ye kunungo ye assurance o de sɔrɔla an ka don yen fɔlɔ an ka don Seko ni dɔnko kɛnɛ kan fɔlɔ. Eka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko ale kɔni baaraw bɛ sen na Keba i b'a dɔn k'a fɔ ko kunungo maa min bɛ sa ni u kɛlen don ka kalo in denfaya di ale ma n'o ye Ablaye Konate ale taara Mamu Dafe fɛ yen kunungo baara minnu bɛ ale bolo ni avril kalo in kɔnɔna na a y'a dɔw daminɛ ka ban nka a kan ka fɛɛrɛba minnu sigi sen kan sa ani hakilinaba minnu bɛ a la a y'olu fana dantigɛ minisiri ye fɛsumama kɛnɛ a tun b'o kan nka yan'o cɛ kalanden minnu bɛ balafasigi kɔnɔna na Ablaye Konate n'olu fana ye ɲɔgɔn ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a ye minisiri ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ekɔliden dɔw kɔni bɛ a n'olu ta ka fasirili kɛ ka kalan kɛ olu fana kunna yaasa ale yɛrɛ bɛ ɲɛgɛn min kɛ olu ka se k'o ɲɔgɔnna kɛ Keba nin cɛ ka tableau dessin kelen a bɛ taa se $30 ma $60. Dɔ bɛ minisiri ka bureau kɔnɔ n t'a dɔn n'i delila k'a ye ale de y'o kɛ u maa 2 de b'an fɛ yan bi ale ni tonton Ismaël Jabate ninnu ka tableau u bɛ feere diɲɛ kɔnɔ dɛ an bɛ taa CICB la kunun ko artistes tɔgɔ la assurance bololabaarakɛlaw tɔgɔ la assurance o sigira sen kan yaasa ka se ka faamuyali kɛ nin ko bɛɛ lajɛlen na Famara Berthe ale taara ye baara min kɛra CICB kɔnɔna na kunu an ka jɛ k'o filɛ. ni bolonɔw bilalen sɛbɛnfuraw la minisiri 2 ni ɲɔgɔn cɛ ani Cheikh Jean Dili o de bɛ tali kɛ hakilina in kolobon karili baaraw la hakilina ɲuman mun n'a taara an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita fɛ an ka Seko ni dɔnko tigilamɔgɔ n'an ka bolola baarakɛlaw bilankɔrɔ ka bila olu ye musaka mun b'a to u ka se k'u ka kɛnɛya ko sabati fo ka taa se u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ kumaw o mun ka gɛlɛn kosɛbɛ Seko ni dɔnko ani bolola baarakɛlaw bolo ka se ka o don ba la Seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka bilankɔrɔ in ko assurance volontaire pour la culture a laɲiniba ye an ka Seko ni dɔnko tigilamɔgɔ n'an ka bolola baarakɛlaw u si jɛlen kana taa saraka deli kɛ maa si fɛ gidɔrɔndaw walima bɔlɔlɔsiraw fɛ an bɛ foli daminɛ ni jamanakuntigi ka foli ye n'o ye général d'armée Asimi Goita ye k'a ka foli kɛrɛnkɛrɛn lasaw ma ani an ka ministre gale n'o ye Ablaye Mayiga ye ko k'aw bɛɛ fo bi don in diyara an ye parce que olu de y'a laɲini san damina ka san in di Seko ni dɔnko ma foli belebele o ye n balimamuso ta ye n'o ye ministre de la santé parce que an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an ye kɔlɔsiliw kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔsa in na k'a fɔ artiste caman tanyana ana ni artiste kɔrɔbayara gɛlɛya bɛ k'a la an y'a masala kɛ vraiment a ko ni Ala sɔnna ma a bɛna an dɛmɛ a ye ci bila a ka baarakɛkulu ma n'o ye INPS ye vraiment an ye baara boloda an ye baara kɛ vraiment u ye ouverture façon bɛɛ kɛ parce que bɛɛ b'a dɔn Seko ni dɔnko seba t'an ye mais an y'a yir'u la k'a fɔ vraiment dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ bi jamanajɔ la an bɛ protection de nɔfɛ parce que artistes ni artisans ils sont pas protégés o y'an ka baara tacogo ye donc vraiment ils ont été très très sensibles je suis témoin an ye fɛn fɛn fɔ u ma basi si k'a la an kɔni ye subventionning kɛ ten pour que ka baara nun don mais an y'a yir'u la bololabaarakɛlaw seba t'u ye
amo normal min bɛ kɛ u tɛ se k'a sara a ta bɛ sara ta min fana kɔnɔ u tɛ se k'a sara donc u jɛnna n'o bɛɛ ye yɔrɔ o ye foli ye dɛ donc o b'a yira k'a fɔ malikura ko min bɛ fɔ tiɲɛ de don nin kɛwale in b'a sabati a b'a sabati parce que an bɛ min fɔ tubabukan na statut de l'artiste et de l'artisan an ye politique culturelle seko ni dɔnko fɛɛrɛ minnu bɛ jamana basigi an y'a baara kɛ jamana caman na mais an nana ye statut de l'artiste de b'a to artiste ka ko bɛ basigi artisan bɛ basigi donc nin y'o 80% de ye. avoku kolobonkarili kɛra kɛnɛ wasalenba ye seko ni dɔngɔ tigilamɔgɔw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ bolabaarakɛlaw fɔɔ ka taa se an ka kumatigiw ma rekotradu minnu y'u ka nisɔndiyaw yira ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ka baara in na. Ne yɛrɛ ye artiste ye nka n ye n balima caman ye gitɔrɔnda la a dɔw bɛ i bɛ dɔw n'u ka dɛbɛnkolonin sigilen u gɛnna ka bɔ u ka location na parce que u ma se ka kalo sara ayiwa anw bɛ degun la ni fɛn min na wolo anw ye bi ko avant assurance volontaire pour la culture Allahu akbar ala ni ci ni min fɔ ni kow daminɛna a fɔra cogo min na n b'o de fɔ a ka kɛ ten an kɔni nisɔndiyamɛ bi nka n t'a fɛ fiyewu nisɔngoya ka k'a kɔfɛ wa n b'a dɔn minisiri min y'a ko sigi sen kan n'o ye Mamu Dafe a ma foyi i ni da foyi kan sɔrɔ sira kan lafiya sira kan yiriwa sira kan ko a ma sabati. Dɛmɛw dɛsɛra sababu ɲuman nana ka na latigɛ ye ko assurance volontaire nana minisiri aw fila m'aw fo bi tɛ seli ye mais bi ye donba dɔ ye dɛ nin bɛ don gafebaw la dɛ parce que an ye ko caman kɛ ko caman na a ye marché d'an ma a ye nin kɛ a ye nin kɛ mais a caman na kɛnɛya assurance retraite surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ni si tɛmɛna san 45 kan i bɛ se k'i den bila u b'i tɔgɔ sɛbɛn i den bɛ don o bɛ fa ni ba ni tɔw ta o ye capacité degun dɔ de kɛra sani an ka se nin yɔrɔ in na minisiri y'an wele ani INPS mɔgɔw sigira an ko an b'o tigɛ anw ka mɔgɔ caman ta parce que an b'o bɛ da mɔgɔ minnu danna san 45 kan mais minnu b'o kɔfɛ dun donc à ma grande surprise u ko k'u ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o la i b'i den sɛbɛn donc den b'aw sɛbɛn den b'aw bɛɛ ta foli ka k'o la dɛ donc kow ka ca tulu bɔnɔ ni ji bɔnɔ tɛ kelen ye nin ye koba dɔ ye. bi ye ne bolo donba ye parce que ne Fatumata Ku min jɔlen filɛ nin ye a ka ca san 5 ye n keleyara jamana dɔw la n y'olu ye n taara olu bara olu sɔnna k'u da don u ta la ne ko n ko kuma anw salen don an ka jamana na an de bɛ taa an ka Mali drapeau yira k'a yanga ka sankɔrɔ ta yɔrɔw la n'a fɔra anw bara yan nɔ anw jatelen tɛ n'o tɛ sɛbɛko ye ani mana ye réseaux sociaux kan dɛmɛ ka don karisa ma dɛmɛ ka don karisa ma karisa dun ye jamana tɔgɔ bɔ ka médaille ta jamana tɔgɔ la n'a fɔra ko dɛmɛ ka don k'o kɛ ko mɔgɔ suguyanin dɔ an ko ni cogoya ma kɛ a man ɲi ne yɛrɛ tun ye n sen don ka n bolo don mais kabini a fɔra ne ɲɛna ko nin bɛ yen ne bɛ barika da Ala ye ka président de la république fo k'an ka ministre Mamu Dafe fo Mamu Dafe ne a baarakɛɲɔgɔn INPS bɛɛ ani madame la ministre de la santé u bɛɛ fo olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de nana ni nin ye. Bamananw b'a fɔ ko bilankɔrɔ ɲɛ tɛ gan avoku nali jara seko ni dɔngɔ tigilamɔgɔw ye fo ka s'a dan na o de tun bɛ u ka bɔli i n'a fɔ dakɔnɔ ɲin k'a sɛbɛntiya nin kɛnɛ in kan misigikan dumanw ni fɔli dumanw ma kɛ maaw negela ye. ayiwa a tɔ tora anw journaliste ye anw ta bɛ kɛ a jumɛn ye sisan ACA assurance journaliste aya u k'a dilan parce que journaliste fana an fana ni artiste man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ dɛ n'a ganna kuma la an fana bɛ bila réseaux sociaux ka bolo an dɛmɛw bɛ kɛ yaasa an ka se ka bɔ o kɔnɔna na kunnawolo ani sewa an b'o kɛnɛ dɔ kan an ka maliden dɔw bɛ yen bi olu ka baara bɛnnen don ndolanci kɛnɛw olu dilanni ma k'a dilan fo k'a ɲɛ kosɛbɛ wasa sɔrɔlen faso kɔnɔ bi kɔkanmɔgɔw bɛ ka wele bila u ma o hukumu kɔnɔna na FESPA ko tɛmɛnen in na an taara Burukina kɛba an bɛnna ni nin baara in de ye an ye Burukina ndolanci terrain ba
min ka bon n'a bɛɛ n'o bɛ Wagadugu kɔnɔna na n'o b'a wele ko Sadi 4 Août an y'a ye k'a fɔ baara bɛ yen su ani tile an ye ɲininkali kɛ u ko ko Kasim i yɛrɛ ka jamanaden dɔ de bɛ ka nin baara kɛ koyi aw ka 26 mars dilanna cogo min anw fana ye o de ye an ko u kana nin baara ɲɔgɔnna kɛ an fɛ yan Keba ɲɛ bɛ baara in na a minɛnw a fɛnw bɛɛ lajɛlen Burkina farancɛla fanga ale i kwa don a kɔrɔ yaasa fɔlɔ ndulati terrain yɛrɛ a bɛ fɔ ma ko pelouse Keba o ka se ka kɛ ka tila ka jibɔ yɔrɔw kɛ a la bon yɛrɛ nin baara fɛn fɛn la Keba k'a daminɛ fo ka taa se a ban yɔrɔ ma kafu mɔgɔw de b'u tɔngɔrɔ k'a lajɛ nin man ka kɛ yan nin kan ka kɛ yan parce que n'i y'o kɛ a bɛ homologueli nɔgɔya quoi yaasa n'i ka terrain banna sisan yanni kafu mɔgɔ ka fɔ k'u bɛna u yɛrɛ ka mɔgɔ i b'u wele nin yɔrɔ in na nin dimension kan ka kɛ cogo di o de ye baara kɛcogo ɲuman ye o la ni i y'a dilan ka ɲɛ i ye jibɔ siraw k'a la i ye fɛn bɛɛ kɛ a la i n'olu bɛ ɲɔgɔn bolo kuma bɛɛ donc an ka maliyɛn denmisɛnninw groupe dɔ de bɛ ka nin baara in kɛ bi n'o ye balontan terrain dilanni ɲuman ye k'a sigi sen kan Burukinakaw fana ye danaya da u kan Keba an bɛ bɔ yen tuma min ɲɛ bɛ nin machine ninnu na ninnu de tun bɛ ka munumunu u ka gazon n'a kɛrɛfɛla bɛɛ lajɛlen na nin ye senba piripiri mɔgɔ kan ka boli yɔrɔ min o yɔrɔ fɔlɔ de datɔ filɛ nin ye tan ja ale fana fɛn dɔ de bɛ olu bɛ bila duguma e bɛ bilenman min ye dɛ o fana kan ka da fɛn magaman dɔ de kan olu baaraw de tun ye nin ye donc u ye nin kɛ ka min ye i yɛrɛ ɲɛ b'a la balontan yɛrɛ bɛ kɛ terrain min yɛrɛ kan o ye binkɛnɛ ye i ɲɛ b'o la o de dilannen o de waati fana filɛ nin ye nka nin ja ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu taara denmisɛnnin jɛkulu fɛ minnu fana bɛ baara kɛ kosɛbɛ Burkina Faso kɔnɔna na ni olu yamaruyala u ka se ka taa baara in ale kunfɔlɔw lajɛ min ye yɔrɔ in ye Keba u ma dan pelouse dɔrɔn ma koyi mɔgɔbaw sigiyɔrɔ mun bɛ yen hali aw minnu bɛ yen ni wari bɛrɛ t'aw bolo balontan ka d'a ye aw ko k'an ɲɛ tɛnɛ fandan sigiyɔrɔ mun b'olu fana kɔnɔna na o fandan sigiyɔrɔ ɲɔgɔnna fana bɛ nin kɔnɔna na ye yaasa i ka se ka taa dulata lajɛ baara in a ka misɛn fo ka taa fɔ a ka misɛn an bɛ taa sisan vestiaire kɔnɔna Keba an ka t'o fana lajɛ u ye yɛlɛma min fana don yen ani Burukinakaw tiɲɛ na u y'an ka yɔrɔ sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko Keba u y'a kɛ o ɲɔgɔnna yɛrɛ de tactics an ka taa ye Sadi 4 Août nin ye terrain in bannen de ye koyi ɲɛ b'a arrosé cogo la nin b'i hakili jigin yɔrɔ jumɛn na 26 mars tɛki o yɛrɛ de don donc nin ye ni président nana n'ale ni maabaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u kan ka ɲɔgɔn bisimila yɔrɔ min yan'u ka taa ndulati kɛnɛ kan walima ni kafu mɔgɔbaw nana nka nin kɔni ye salon bɛɛ la belebeleba VIP la bon nin ye warandakɔrɔla ye aw minnu bɛ yen n'aw bɛ tugu anw faamaw nɔfɛ aw sigiyɔrɔ ye yan ye Keba yan aw sigiyɔrɔ ye aw tɛ se ka don anw faama don yɔrɔ in na ye nin y'aw sigiyɔrɔ ye o fana kɔfɛ tuguni min ye i b'a dɔn k'a fɔ ko arbitre ka ko ka gɛlɛn arbitre fana olu fana sigiyɔrɔ bɛ nin ye Burukina ka jakɔrɔw ye Burukina yɛrɛ ŋanaya nin bɛɛ ye terrain kɔnɔna de ye u ka ndulatala mun i b'a dɔn k'a fɔ ko 97 Burukina ye Coupe d'Afrique cadet ta voilà olu denmisɛnninw olu photo fana bɛ a la ani u ka ndulatala tɔgɔ bɔlenbaw minnu ye koba kɛ Burukina kɔnɔna na olu fana photo Tom Sank fana b'a la ka taa se capitaine ma baara minnu kɛra vestiaire kɔnɔna na nin y'u ka vestiaire kɔnɔna ye ka taa se couloir minnu bɛ yen n'i kɔni donna sa n'i bɛ fɛ ka taa joueur ninnu bɛ don yɔrɔ min na nin y'u ka ndulatalaba dɔ ye dɛ Keba i b'ale dɔn yɔrɔ nin y'u ka Coupe d'Afrique cadet ye u ye min ta denmisɛnnin minnu y'o ta nin y'olu ye ka taa se Burukina yɛrɛ kɔnɔna maa falenbaw olu kan ka sigi yɔrɔ minnu na fana o fana b'a kɔnɔna na Keba ne tun tɛ fɛ ka bɔ nin don koyi ne tun tɛ fɛ ka bɔ sabula yɔrɔ in tiɲɛ na k'a fɔ ko maliyɛn de ye nin baara kɛ ka ɲɛ wa nin dɔrɔn tɛ dɛ Keba Guinée olu b'a nɔfɛ k'a ka taa baara kɛ yen Gambie o b'a nɔfɛ Côte d'Ivoire o b'a nɔfɛ Sénégal a ye dɔ kɛ ka ban wa wulikajɔw bɛ sen na fana min ye hali kɔgɔji kɔfɛ jamana dɔw bɛ yen olu ko baara dɔ bɛ yen a bɛ so kɛcogo la ka ɲɛ kosɛbɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko balontan yɛrɛ kɔni ye balontan terrain gazon in de ye wala o gazon in dɛ o wane de an ka denmisɛnnin ninnu ye u bɛ so de la kosɛbɛ u dun y'a baara kalan yan de o Keba mɔgɔw nan'u kalan yan u sera fo bi u yɛrɛ jora
u kɛra jɛkulu ye u fana bɛ nin baaraba ninnu olu kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ donc n'ala sɔnna ma nin kurumbo karili kan ka kɛ ni capitaine ka calendrier ye n'o bɛrɛ bɛnna nka min ye entreprise ye a ko sa k'u ka kalo 2 d'a ma a bɛna na a kun pɛyin ka ɲɛ ka dibi dɔrɛ e bɛ dibi dɔrɛ dɔn han kumati dun u b'olu mu a la k'a ni cɛ ɲɛ kosɛbɛ yaasa ka se ka a labila Burkinakaw olu ye n'o banna tuma min na sa min y'a kurumbo karili dɔw bɛ fɔ an bɛ sɔrɔ ka